min fɔra yan i y'a dɔn douane ka réunion ba dɔ bɛ yen ani opérateur économique u bɛna ɲɔgɔn da lajɛ ka u bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di parce que i y'a mɛn jamana gouvernement a bɛ a ka sɔrɔdasiw sara a bɛ fonctionnaire sara a bɛ étudiant sara nin bɛɛ ka musaka caman kɛ a b'o wari sɔrɔ min l'impôt ni recette douane de b'a baaraba kɛ a baara fanba douane ni l'impôt de b'a kɛ douane fana a b'o minɛ jɔn fɛ opérateur économique fɛ donc u nana ka ɲɔgɔn da lajɛ sariya kura minnu taara ani kɔrɔlen minnu ma yɛlɛma u ka application kan ka kɛ cogo di pour que nafa ka sɔrɔ jamana fɛ ani opérateur économique fɛ u ka bɛn ko la pour que u ka se ka baara kɛ nɔgɔya la n nana o cérémonie la k'u fo k'u waleɲuman dɔn u ye réforme ba minnu kɛ transition kɔnɔ ka ministre des finances n'a ka cabinet na douane ɲɛmɔgɔ ni l'impôt ɲɛmɔgɔ bɛ k'u fo o la parce que k'an to kɛlɛ la kɛlɛ n'a bɛ kɛ sɔrɔdasiw bɛ terrain kan mais pour que a se ka kɛlɛ kɛ kɛlɛminɛnw kan ka san ka d'u ma wari bɛ bɔ min gouvernement de b'a sɔrɔ gouvernement bɛ wari bɔ min douane ni opérateur économique bɛ baara min kɛ k'u to kɛlɛ la dumuni kan ka d'u ma fura kan ka d'u ma ji kan ka d'u ma essence kan ka d'u ma nin bɛɛ a bɛ sɔrɔ min gouvernement de b'a ɲini a b'a ɲini ɲɔgɔn fɛ douane ni l'impôt ani opérateur économique donc an bɛ kɛlɛ min na minnu bɛ front la pour que ka se k'u ka mission réussir fo minnu bɛ en arrière u ka se k'u ka approvisionnement réussir kɛlɛ yɛrɛ la guerre yɛrɛ la n'i b'a fɛ ka i jugu kɛlɛ on coupe les arrières i b'a ka source d'approvisionnement tigɛ donc u y'u fo k'a fɔ ye olu bɛ baara min na c'est comme olu bɛ kɛlɛ la au front sɔrɔdasiw bɛ kɛlɛ la olu fana bɛ jama dilan pour que foyi kana manquer olu fɛ an fana bɛ baara wɛrɛ la ne y'a fɔ ko la confrontation stratégique pour que diɲɛ bɛɛ kan lamɛn fɛn min dogodogolen don min tɛ fɔ jamanadenw k'u hakili yɛlɛ u k'a faamu pour que maa si kana n ka jamana buruja k'a ka hɔrɔnya n'a danbe bɔ sa la donc u y'u fo la ka ministre fo ka douane fo ka transporteur fo ka ministre des transports fo u bɛ baara min na ka tila k'a f'u ye ko douaniers dɔw bɛ sa kɛlɛ in na u k'a dɔn ko jamanadenw tɛ ɲini k'u olu c'est comme soldats minnu bɛ bin kɛlɛ la il faut k'u waleɲuman dɔn k'a f'u ye le Mali sera toujours reconnaissant u bɛ baara min na u nana o de f'u ye vraiment k'u farinya k'a f'u ye ko u y'an bolo fa quoi u ye président bolo fa u ye gouvernement bolo fa u bɛ baara min na ka fɔ ministre de l'économie et des finances, ministre des finances, des transports, à nous qui collaborateurs, nous avons barré de fou, nous avons comment de fou. Dans ce rama, kui jora fa kanani balo ni gela wati la yala fɛn bɛ sen na o ko la. Mais il y a donc embargo talé indomina. Caman ɲɛna ko Mali bɛ bi. Dɔw yɛrɛ y'a fɔ yanni san tile 10 a ko bɛ ban. Be gouvernement in dafiri parce que embargo in taara nin de kama a ma taa fɛn wɛrɛ kama dɛ o de kama u ye ma sariya sɔsɔ u ye CEDEAO sariya sɔsɔ u ye ONU sariya sɔsɔ min y'a fɔ k'u bɛ ka sariya sɔsɔ u k'u ma non n'a ye embargo kɛra dɔrɔn fanga in bɛ dafiri n'a dafirila sariya sɔsɔli in kuma tɛ na mɔgɔ min b'an bolo an bɛ n'u de sigi fanga la Mali kɔnɔ e bɛ se ka sariya sɔsɔ cogo di k'a fɔ sariya sɔsɔli sira fɛ e bɛna état de droit sigi donc o t'u ka problème ye u ka problème ka gouvernement in dafiri mais a ye mun ye maliyɛnw y'a yir'u la ko Mali ye jamana min ye hɔrɔn jamana don danbe jamana don kɛlɛkɛcɛw jamana don jamana min don a b'a ka histoire dɔn u ye embargo kɛ dɔrɔn 15 heures a bɔra président y'a équipe réunie o su bɛɛ
an ye jaabi d'u ma an ka opérateur économique mobilisera tile dama dama kɔnɔ aw ye camion 500 ye a tɛmɛ camion 500 bɛ na ye a bɛ bɔ yɔrɔ min na sur aw y'a ye camion 100 de bɔra yɔrɔ dɔ la an ye baara kɛ k'an ka source d'approvisionnement diversifié o de la n bɛ Guinée fo ka Mauritanie fo parce que an bɛ baara min na sisan an tɛ sɔn tuguni an ka jamana do ka se ka taa otage la a ka intérêt kama ou bien jamana wɛrɛ ka intérêt kama min b'a su ka bila Mali la k'a fɔ ka africain fo parce que gɛlɛya bɛ jamana caman la min ni bɛ embargo ta Mali kan o gɛlɛya b'u ka population yɛrɛ sɔrɔ k'a f'u ye ko an n'o tɛ mais a ye décision min ta à l'avenir an tɛ sɔn tuguni an b'an ka approvisionnement diversifié an b'a fɔ an ka opérateur économique jamanaw bɛɛ y'an ka teriw de mais ni dɔw wulila k'a fɔ k'a bɛ juguya se Mali ma o b'a sɔrɔ solution b'an bolo ka ban jɔn de b'o labɛn ministre des transports ministre de l'économie et des finances la douane les impôts les services du ministère des transports olu de b'o labɛn ka Mali labɛn ka embargo in affronter a kɛra bi o a kɛra sini n nana u bonya de da u kan k'u fo k'a f'u ye réunion kun tɛ se ka tɛmɛ ni mana ka kuma ninnu f'u ye u k'a dɔn tigitigi u bonya bɛ gouvernement fɛ u y'an bolo fa u ka continuer o kan pour que Mali ka se ka hɔrɔnya n'a danbe a ka recouvrer totalement à la fin de la transition président min bɛna sigi o b'a sɔrɔ jamana min indépendance b'a bolo a ka souveraineté b'a bolo a ka hɔrɔnya n'a danbe b'a bolo a b'i occuper jamana développement la ka bɔ manamana kuma la ani intrigue la transition ka baara de ye nin Hasimi Goïta ka objectif de ye nin an bɛɛ y'a ka sɔrɔdasiw de i y'a faamu donc n nana o kuma de fɔ bɛɛ ye ka maliyɛnw hakili sigi u ka da u yɛrɛ la u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ala ni duwawu an ka alimamiw b'u bɛɛ fɔ n b'a dɔn misiriw bɛɛ la bi église bɛɛ la duwawu bɛɛ ka kɛ gouvernement ni président de la transition ye pour que ala ka se ka bɔ crise in la donc n nana o kuma de fɔ hakili to b'a la seli ala ma